di je a denw na k'a di wale ta mais e de bi wale denw tɔɲɔ i ta ye n'a fɔra ko a ye sogo tila mɔgɔw la e de b'i denw ka sogo sara bonya ka fitinin di wale taw ma ne ba y'i den mago sa wallahi a bɛ yɛlɛ k'a jɔ sɛfa kan a tɛ ci o bɛɛ bɛ taa bila dabalijugukɛlaw bolo muso n'a y'i ja kana ala tɔgɔ fɔ a ye fiyewu mais i cɛ bonya o b'i dɛsɛ i denw na nka ni cɛ k'o kelen e k'o ta ni cɛ k'o kelen e k'o ta i denw mago ti ɲɛ hali n'u bɔra yan k'o bɛ taa wari ɲini na e bɛ tila k'i ka tulu filenin feere i b'a wari ci u ma ne ye nin fɔ e ye musokɔrɔba dɔ tun bɛ yen a ti waliden fɛ fiyewu hali ni dumuni kɛra a denw ni walidenw kunna a bɛ t'i sigi dumuni kɛrɛfɛ hali ni waliden ye fitinin ta a b'a fɔ k'o bolo ka teli a bɛ fɛn dɔ sɔrɔ k'a fɔ wale tɛ f'o bɛ maloya o bɛ siran o bɛ wuli n'i ye danfɛndugu ja n'a ma falen ɲɛna a bɛ falen denw ɲɛna fɛn bɛɛ ti lahara kɔnɔ ala y'a kɛ denkɛ taara tunga fɛ o mɔgɔ 12 de tun bɛ so kɔnɔ mɔgɔ 11 yi o bɛɛ ye baara sɔrɔ 12nan in ma sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ na n'o ye patron dɔw ye u b'a fɔ an mago bɛ mɔgɔ 20 na mɔgɔ 20 na yɔrɔ ninnu ye mɔgɔ 12 o kɔrɔ ye k'u bɛɛ bɛ taa mais n'u taara baara yɔrɔ la u b'ale denkɛ lajɛ a fan bɛ n'u bɛɛ ye a ka bon n'u bɛɛ ye a ka ja u bɛɛ ye u b'a fɔ a ye nin bɔ a la a ye nin bɔ a la f'u y'a bolo bɔ ka bila fadenw ka tobi la e y'a faamu wa fadenw bɛ taa wari ɲini ka na ale de kɛra tobila ye olu de b'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'ale dɛmɛ a ma ɲɛ a y'a sɔrɔ telefɔni ko tɛ yen a ka mɔgɔ dɔ natɔ a ye lɛtiri de sɛbɛn ka d'o ma ko taa di n ba ma k'a ka baara ye nin ye a bɛ nin feere sugu la a bɛ dugu min na a y'o dugu fɔ ko taa lɛtiri in d'a ma k'a k'a kalan mun bɛ lɛtiri in kɔnɔ a ko ne ba a ko i t'a lajɛ sa ne tɔɲɔna dɛ o de sɛbɛn bɛ lɛtiri kɔnɔ ala de ka hinɛ wale taw la ne tɔɲɔna min nana ni lɛtiri ye yɔrɔ a muso juguni nasɔn ti bɔ golo la o maa bɛ seli la a bɛ seli la maa tɛ seli la a bɛ seli la nka ŋɛniɲɛ min b'a la ka sin wale taw ma n'i y'a bɔ ka jɔ ji t'u ye bilen mɔgɔ ye ŋɛniɲɛ de ye o nana sɔrɔ a taara misiri kɔnɔ seli la mais musokɔrɔba y'a ka jago kɛ fɛn kalifa dɔ la fɔlɔkɛ in nana a sigiyɔrɔ lajɛ o y'a ka saki bila musokɔrɔba kɛrɛfɛ parce que musokɔrɔba den ka lɛtiri b'a bolo ko ka n'o d'a ba ma mana n'a nana sɔrɔ musokɔrɔba taara seli misiri la ale yɛrɛ fana mago bɛ seli la misiri la a y'a ka saki bila musokɔrɔba kɛrɛfɛ musokɔrɔba ka minɛnw kɛrɛfɛ waati nin sera a
a bɔra misiri la n'o ye musokɔrɔba ye a nana sɔrɔ funange ka saki bilalen bɛ a kɛrɛfɛ a ko nin ye jɔnni ka saki ye sani mɔgɔw k'a fɔ ko funange dɔ nana bila yan a ye saki ta k'a fili a ye saki fili kabini bɔra misiri kɔnɔ a nana sɔrɔ a ye saki bila yɔrɔ min na musokɔrɔba in ye saki fili ka bɔ yen a nan'i jɔ a ko ne ka saki bɛ min musokɔrɔba ko a ma ko n'i ti mɔgɔ bonya e ye mɔgɔ marabali de ye i ka saki bila n ka yɔrɔ la cogo di k'a fililen fili cɛnin ko a ma ko a ko i denkɛ ye tiɲɛ fɔ i denkɛ ye tiɲɛ fɔ o y'a sɔrɔ denkɛ in donna na a bɛ san tan bɔ ka taa kunnafoni don a bɛ na cogo di n'i ba man ɲi ni cɛw cira ɲɔgɔn na i mago sara ko cɛnin ye tiɲɛ fɔ musokɔrɔba ko cɛnin jumɛn a ye lɛtiri bɔ a kunna a ye lɛtiri di musokɔrɔba ma a ko e den ti karisa ye wa musokɔrɔba ko ko a ti tunkan fɛ wa musokɔrɔba ko ko a bɛ yen ko diɲɛ gɛlɛya bɛɛ de b'a a ye lɛtiri de di ne ma min bɛ lɛtiri in kɔnɔ k'i ka hinɛ walitaw la ko ne tɛ k'ale tɔɔrɔ la ni min nana n'o lɛtiri ye ni ye ne ka lɛtiri ne ka saki fili o tuma musokɔrɔba ye tiɲɛ fɔ cɛnin ye tiɲɛ fɔ a ye hinɛ walitaw la n'o kɛra a taw bɛ ɲɛ sɔrɔ muso ye cɛ sutura n'i y'a lajɛ ni du kɛra du 100 i bɛ taa sɔrɔ du 90 kɔni dutigiw sara a tɔ tɛ muso n'a denw ye muso ye mara yɔrɔ damadɔ de ye k'i ci fa fɛ i fa b'i ladon ni fa y'i ladon ni jogo ɲuman ɲɛr'i la e yɛrɛ nugulen don cɛ dɔ b'i ta n'o cɛ y'i ta o b'i balo n'o fana fatura n'i kɛn bɛ ka cɛ barika ɲini i denw b'i ta mais n'i kɛra jankuru cɛ ti to yen cɛ balima ti to yen cɛ fa ti to a ba ti to kana den wolo dɛ n'i y'a wolo a bɛ yɛlɛ k'a jɔ sɛfa k'a ti ci kelen e yɛrɛ ti diɲɛ nafolo si mara k'o den to yen i mana moriw kɔmɛ yɔrɔ min na i bɛ boli ka taa moriw fɛ i b'a f'i yɛrɛ b'i tɔ siri ka d'u ma ko n denkɛ ko k'u y'a dabali k'a ka ko bɛɛ cɛ ne bɛ dɔwɛrɛ fɔ bilen wa e yɛrɛ nana ko a dabalila dɔwɛrɛ bɛ yen bilen wa ma dabalila nka mun bɛ na n'a ye muso y'i cɛ sutura ne b'a dɔn cɛw man ɲi nka i cɛ sutura e ni masala den ma an balimamuso dɔ tun bɛ yen ala y'a lajarabi waritigi den don mais ala y'a lajarabi fanda dɔ la fa y'a kɛlɛ ka dɛsɛ a ko ayi ni nin cɛnin tɛ n ti cɛ wɛrɛ fɛ fa ko a ma ko nin ye fandanden de ye a ko bɔn a ko wariko tɛ ne yɛrɛ ni de b'a fɛ fa ko n'i d'a ma n'i d'a ma foyi tɛ cɛ bolo dununkɔrɔ kelen kɔ sɛ kelen denni fakɛ nana ko a bɛ taa bɔ a burankɛ ye o don ala ni fantanya fɛ tilero fana ma tobi denni fa nana a sera ka min d'a fa ma ji
a ye jifile fa k'o di a fa ma a ko bɔ a ko i burankɛ bɔra ko a taara ci la ka na muso ɲuman a ka dɔgɔ nka a ma ban dɛ a bɛ yen cɛ bɔra de a ti baara sɔrɔ wari yɛrɛ tɛ yen nka a ko cɛ taara ci dɔ la ka na k'a y'a mɛn ko e nana k'a taara ci dɔ la ka na dununkɔrɔnin kelen min b'u bolo so ye muso ye dununkɔrɔnin in de ta k'o kana tigɛ a fa ye ka sɔrɔ ka woro kelen bila a cɛ ye cɛ nana ka bɔ kɛnɛ ma muso ye dumuni d'a ma a ko muso ma ko a ye sɛ in bɔ mini muso ko a ma k'i burankɛ nana pour que a kana dɔn ko waati ka gɛlɛn an bolo e ka dununkɔrɔnin kelen min bɛ yan n y'o faga k'o d'a ma pour que a kana bɔ an ka ko kɔrɔ ma n'o tɛ bi ka gɛlɛn o nka n t'a fɛ n fa k'a dɔn o yɔrɔ bɛɛ cɛ ye bolokolo wuli muso in na ka n'i miiri diɲɛ gosili jugu si la ne ma min kɛ muso la mais muso yɛrɛ de t'a fɛ ka bɔ ni bolokuru ye a kana dɔ ko ale ni cɛ bɛ ɲɔgɔn na a kana dɔ tuguni ko a ye cɛ bisimila sogo min na a kana dɔ ko o nɔfɛ t'o kelen don a ye cɛ muso gosi ka gosi ne yɛrɛ sigilen tora kɛnɛ ma a ye bolokuru kan burankɛ nan'i kun don so kɔnɔ a y'a sɔrɔ a b'a la ka cɛkɔrɔba denmuso tan cogo min na a b'a la ka bolokuru ci cɛkɔrɔba ko a kɛra cogo di sani cɛ ka kuma muso bolila k'i meleke a fa la a ko bɔn a ko i burankɛ bɛ k'a ne kɛlɛ min na k'i b'a dɔn a ko ne ye sɛ min faga ka di e ma ko pourquoi ne ma dɔ wɛrɛ fara sɛ kan fɔ sɛni kelen ko kɛlɛ kun fila cɛkɔrɔba ko e burankɛ a sɛ in bɛ ne bɔ hali ni dɔ wɛrɛ tun ma fara sɛ in kan ni bɛ ne bɔ muso y'a teliya k'a fa labɔ kɛnɛ ma ni kuma ye pour que hakilinda in kana na kɛlɛ kun fɔ mais a y'a cɛ sutura de ko parce que cɛ y'ale kɛlɛ ko munna a ye sɛ faga a fa ye o de k'a kɛlɛla de munna i ye n ka sɛni faga cɛ kun ye nafolotigi de ye o yɔrɔ bɛɛ a y'a ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan a ko furu ɲɔgɔn min b'a muso kɛlɛ ko parce que muso ma dumuni d'a fa ma ko o bɛ mɔgɔ furu ɲɔgɔn bɔ a taara i kun bɔ nafolo de la ka na di muso cɛ ma hɛrɛ ma na wa mais n'a kɛra anw tɛ bi ta in hali sukaro o ma sɔrɔ ka kɛ seri la muso furu dabɔra sutura min kama o tɛ maaba ti wolo ten dɛ n y'o fɔ aw ye n ko diɲɛlatigɛ ka gɛlɛn nka malilatigɛ ka gɛlɛn diɲɛlatigɛ ye ni barika dɔɔnin t'i la i bɛ to duuru naare jukɔrɔ bɛɛ ti kulela i dara nɔfɛ nin ye n'o ye diɲɛ fɛɛrɛ jugu tigɛ a kama n'a gɔrɔndɔla kaba a bɛ komi n'i ye kaba fili toru cɛ a dara cɛ o n ko muso de y'a kala o filɛ segu mais mun don ni ba kɛra énergie moteur ye i fa ka kɛ fili juru ye ka na bila kɔndaki la i
karamɔgɔ ka kɛ kɔndaki ye e yɛrɛ ka kɛ an bolo ye motɛri y'i ba ye n'o ɲɛna lumière bi bɛ dɛ mais ni ba ma ɲɛ dun sinamusow denw ka kulusiniw bɛɛ bɛ taa ka t'o dabali sinamuso ka sabara bɛ taa o bɛ taa dabali sinamuso ka fani mɔrɔsɔ bɛ taa dɔw bɛ taa don kaburu la e t'a dɔn ko n'i ye sinɛya don dɔ ye ni mɔgɔ cɛ i ni mɔgɔ min kan ka bɔ fani ba la n'o ma latigɛ Ala b'aw jɛ cɛ kelen na balimaya de don n'o taara kɛ cɛ lebu ye sunguruba ne wa i yɛrɛ sunguruba ne i nana min nɔfɛ ne fana nana o nɔfɛ an nana mun nɔfɛ ka taa kɛ ni sinamuso kelen bolo dara kasa la dɔ in bolo ti da o la bilen fasa dɔ kɛ n'o tɛ a bolo dana fɛn dɔ la i fana bolo man ka da o la minɛ fasa de don ka t'o kɛ ɲɔgɔn lebu ye ne Hayidara ba f'i ɲɛna barisa Ala ka hinɛ na ale kɔni bɛ Hayidara fa ka ji sigi ɲɛgɛn na n'a ye ji sigi ɲɛgɛn na a bɛ n'i ɲɔngiri a b'a fɔ sirikɛ ji bɛ ɲɛgɛn na sani Hayidara fa ka tila o ni fani donni na Hayidara ba tun bɛ don ɲɛgɛn na ji sigi k'a bolo da so la i n'a fɔ denmisɛnninw bɛ tɛgɛko minɛ daminɛ cogo min na a t'i sigi ten k'a bolo da so la Hayidara fa nana koli la a bɛ bɔ ɲɛgɛn kɔnɔ a bɛ boli ka taa Hayidara fa kolen kan ka fini min don a bɛ boli ka t'o fini bɔ ka bila a bɛ sɔrɔ ka boli ka n'a bolo da koko la ni koli banna ni cɛkɔrɔba y'a ka finiw don a bɛ sɔrɔ ka don ɲɛgɛn na a bɛ so ta ka bɔ ɲɛgɛn na ka n'o bila cɛkɔrɔba bɛ n'a sɔrɔ a kan ka fani min don ka taa misiri la musokɔrɔba y'o bɔ ka bila don dɔ kɛra a kɛɲɛna ni cɔcɔkalo ye dutigi b'i labɛn fɛn caman kama nka sɛgɛ bi a dɔw tɛmɛ i kan a ye fɛn condition ta ka bila ɲɛgɛn na ka fɔ Hayidara fa ye ko ji bɛ ɲɛgɛn na ladakɔrɔ la a bolila ka taa don ɲɛgɛn na a taara koro da condition dagolo kan Hayidara fa ɲinɛna Basan sira ɲɛgɛn kɔnɔ a bolo dalen so dagolo la a su ni sanji na su bɛnna sanji y'a daminɛ su daminɛ na fo ka taa se fajiri waati ma sanji ye Hayidara ba gosi ɲɛgɛn kɔnɔ wuluwulu cɛla ye fo bɔgɔ woyora ka Hayidara ba senunkun datugu a ɲiginna ka tila ka ja Hayidara fa wulila ko a bɛ taa seliji ta ka taa misiri la a taara Basan sigilen sɔrɔ ɲɛgɛn kɔnɔ a bolo dalen don so Hayidara fa ko a ma ko a kɛra cogo di a ko sirifekɛ a ko ne b'a dɔn e ɲinɛna kabini ne ye ji sigi e bolo ka taa f'i ye ko ji bɛ ɲɛgɛn na ni ne nana n bolo da la yan depuis kunu fitiri n filɛ o de la nka ne b'a dɔn e ɲinɛna di ɲinan don Hayidara fa de ko a ma o don ko Ala ka den d'i ma diɲɛ bɛ min ko fɔ ne ko i b'o Hayidara kɛlɛ baara tɛ e ba la fa bɔlen kɔfɛ bolo bɛ don finiw pɔsi la wari min mana sɔrɔ i bɛ taa don pari la dɔw b'a la fɔ bolo 3 ntɛnɛnni ni taratani ni dimansini o tɔnjɛ kumaw mana se an k'a fasada
wallahi ni ala cɛ fasa bi la tɔn fasa ni se fasa kɔ wallahi fasa jumɛn bi da wallahi cɛ ka wari suɲɛbaga ka mun fasa bi da wallahi bon aw ni ala cɛ muso min sera k'a majigi a cɛ ye ka se nin niveau in na maa bi s'o la nka anw ka taa ji sigi ɲɛgɛn na ni bi muso ko ji ɲɛgɛn na i kɔlɔsi dɛ i bolo nuguni don a la fɔlɔ sabula a nana fɔ a ye ko i bi muso dɔ nɔfɛ darali la ye o kuma jikala de bɛ taa d'i ma n'i y'a dɔw cɛ ka k'i ka i bi koko ta bolo nugu don a la dɛ bolo nugu don a la an k'an majigi an cɛw ye n'o kɛra denw ni barika nka n'a kɛra ni zanjɛ pɔli don hali ti den n'a ye mankani mana ci ni cɛ ka ban diɲɛ bɛɛ bi bɔ a kalama kɛlɛ bi yɔrɔ bɛɛ la koyi mɛ n'i ye kɛlɛ kɛtɔ ye k'a ci ban jo ɲinina de cayara a ye jogo dabila kana jo ɲini a ye jo ɲini dabila hali de jo b'a la a ye jo t'a la i jo b'a la i jo t'a la o tɛna ni dugutigi ka bulon kɔnɔ kuma ye de a ma bɔ ni ɲɔgɔn ye yan ni dugutigi dɛsɛra a tɛ kɛ tribunal ye yan aw ma fila ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛɛ de ko ne ta ye tiɲɛ ye fo ka taa laban tribunal ne ma nin fɔ e ye kira denmuso Fatumata don dɔ a tɛgɛ bulora kolonkun don bolo kɔ kira denmuso kolon kun tɛ yen fɛn dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko wugu yɔrɔ o tɛ yen bilen o wugu bɛ yen kira denmuso de tun bɛ ɲɔ si wugu la dumuni bi bɔ o la don dɔ a tɛgɛ bulora a taara ala kira fɛ yen kira ko a ma ko mun kɛra a ko i man kɛnɛ kira ko nin ye mun ye a ko cɛlasigi baara ala kira ko a ma ko e mago bɛ mun na a ko n fa ne ko nana den ni kun min sɔn ka baaraden dɔ ɲini ka di yan o ka ne dɛmɛ n ka cɛlasigi baara la kira ko a ma ko Fatima a ko a maloya ti e sɔrɔ ne kiratɔ denmuso ne ka waliden dɔ ta ka bila o ka baara la n ko ne bɛ min ta ka bila baara la o dɔ den de a ko o man kan ni Muhamadu la o man kan ne ka mɔgɔ la a ko nka ni cɛlasigi baara ko don ne yɛrɛ bɛ taa kɛ a don kira wulila k'a bɛ taa a denmuso ka ɲɔ si a ye kabakuru minnu bi sisa ɲɔgɔn na n'o de ye wugu ye o kabakuru ko ala kɛnɛma a ko Muhamadu e bonya kama anw yɛrɛ dama bɛ ɲɔgɔn sisa a don kabaw de ye ɲɔgɔn si ala kɛra bonya kama mɛ anw don baaradenw bi taa ni cɛmɛtiri gɛlɛya ko tile in na ni ye baaraden min da n'o y'a minɛ i cɛ kun n'o nana woro t'a bɔ dɔgɔ min na a kɛra kaba ye baaraden yɛrɛ baaraden yɛrɛ man ka min kɛ a yɛrɛ y'o kɛ o baaraden ni taara fɛn fɛn cɛbakɔrɔ bujɔn a bujɔn mana gɛlɛya cogo o cogo a dɛsɛre tile bɛ muso bolo cɛ min bɛ se ka da muso kan i bɛ dɛsɛ a la nka ni muso ni dar'i kan pati i bɔ man di o kɔrɔ koyi o
una jewuli yeleni una nyingere bonu ha ande metodu ne yo bla ki cheka baraki ibo ta fa joli e ga biget tigedege no yo tigedege no ni damine ana tamati wallahi fo te ba muruta ka o ma kere da ni shenta sa ko ke che kono wallahi ni fama do chela bi do jonna joni nodo wallahi edi nodo wallahi o mana ke blindo yi bi sura ka bonire ma fo baraka la tita nga dambi ko bela wallahi fadi do be kano dama ko yoro do be du kono kana to aka doyi imana fasan tugo in cheka dumuni kano kalfa ma wala ala aya do be ala ko shitana makata wani kina fa ko dumuni afa ina ka aketugo do be ni ake ni ma fla to way ka la senyo ngono hali farali de matede hanu joyoro bena ala kerefe lahara o be tere sara o furu bisa halu tido kaburu jo kelena nebo aya do tuko mina ma chama mo do tiwo imana deni la do ko ki ka barade wallahi on moru ti bakola ibo la ka ta she sogoni di mori do ma ngere ba fenga patro kanda ka fe do be ko bismillah ko ala kira bangara do juma bangara dene ademunu kira do juma ademunu kira dene asuma yelamana do juma asuma yelamana dene munu yaye o ya kanu munu ya kome o ya kanu mana nikar sai ne ya kanganu ne yin kuma ya kankanu ina fo dabo ya ala kira kanu tugum musani ni meneni kuna angara mo ko biga poto ideni ka dala ko wul balunde ni kira to ko fosisa beta fo sallallahu alaihi wasallam hali sini misiri doti jode ala kira bi mamoya kira ti mamoya de ni bara demble ka tubili ka kate no ye ni ngeko honi na ka ki che kono wallahi pati balli ni mi mboro la o ye noide wallahi ma muso ay cew buñe aya ma digi cew akana glati ay cew ira fana kana tiga de wallahi kira fe do fos la mena ni ala kira boka joya sa amba faye ko mamadou ni yoro imbo sky ingale wul ballo de ati o jumaye ko ni kala temena ni muso che ika glati niya tige ya ba tuya wallahi o do da ka tige atuko ni nyeble bo glandige koroy mo min ji tayro wala doni ete malu ya bala wallahi hal alamata kun sigi boli ce wara nya ka daka o malu ya bala ni glati wala ona shu beke kaide faju tondo ya famasa wallahi ma daba kam ya fam balli na ya nyongiri aba bolu dako ko be delike parce que atu yoro to nga sisa ni ya tike kile ami deli kile fla mi deli kana to sabaka temen wallahi ere be plani doti singa chibla almami ma ko kana almami re adama kane wuli here do ni almami na dro singa mine ka do sokon wallahi ni wa flani bi bolo
alimami komi n'an taara misiri la n'i ye nin d'i ma jamana mɔgɔw bɛna di tɔ ye o de la n y'i ladon n ka so yan o 2000 in minɛ i ka dugawu kɛ aw fila kun tɛ so kɔnɔ yan n'i ye alimami bila da la i bɛ sɔrɔ ka na minɛta wele k'a fɔ ni alimami tɛ ninnu ye ko bannen de nka hali ala b'i deli o bɛ sɔn ala kira b'i deli o bɛ sɔn surtout ne alimami ka bɔ fɔ a ka so ka na ne deli minɛ tɛ i kunna jara dɛ wa n da banna alimami kosɔn a bɛ kɛ ten n'o tɛ ni sinna k'a wele ti ko ye cɛ ne kun ye nin bɔ cɛ a ma so la sa an ka ko ba sa sini sugu taa sira la a b'a fɔ o tigɛ ne la koyi Isa ka b'a da tigɛ ne na ne bɛ kuma o fɛ yan n'i ye se ka tigɛ kɛ da la n ko b'a dɔnbaga caya n ma kuma fɛ a tilara ka na ko n ka yafa ma ne kun tɛ yafa koyi n'a kuma n ko di sɔn o yɔrɔ bɛɛ a b'a tɔ tile dalali la somakɛ min bɛ yan ka wari mugu ci o tigɛ ko dugawu jaabira ko ye nin dama de ye ala ka limaniya d'a ma samiyɛ setɔ don afara aytum ma taharsuna a antum tazra'unahu am nahnu zari'una a bɛ suratul waqi'a to la Musa ni aya in sɛbɛn siɲɛ 7 sebecɛ den min ka jan o sebecɛ den ɲini i ka ndomila dɔ ɲini ani sunsunfin n'i y'a bɛɛ foroki ɲɔgɔn na sɔrɔ ka ɲagami nasi in na k'i ka ɲɔ ɲagami n'a ye k'a da kabi ala y'i da i ma deli ka balo min sɔrɔ i b'o balo sɔrɔ o san o tɛ yɛlɛma dɛ o tɛ yɛlɛma fiyewu a y'a janto o la fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye koyi fɛn bɛ fɛn kɛ fɛn ye u nana an senkɔrɔ cɛ ko an ka kɔrɔlenw bila a ye kɔrɔlenw bila kɔrɔlen bɛɛ tɛ se ka bila koyi n'a fɔra ka kɔrɔlenw bila i ba kɔrɔ tɛ yan an t'a daminɛ o la kɔrɔlen dɛmɛ tɛ du muso fɔlɔ kan dɛ kalo don kɔrɔlen tɛ bila a ye kɔrɔlenw ta aw ni ne an bɛɛ b'a dɔn kɔrɔlen min ye o kɔrɔlen tali la mɔgɔtigi tun bɛ sɔrɔ so de o tɛ kɔrɔlen ko ye wa ni kɔɲɔ yɛrɛ don sera ba bi denni teriw bɛ wele karisa kana malo dɛ a b'a fɔ na i hakili sigi ne ma don ɲɔgɔn na kow la ma kɔɲɔ don ni dugu jɛra u b'a fɔ k'a sɔrɔla so n'o kɛra ba bi lɛfɛ fa bugurijɛ la o kumana k'o bɔ a kan ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duma ni fiɲɛ bɔra min fiɲɛ duma bi maa bi fiɲɛ ye bilen yan n'i y'a ye ni fiɲɛ bɔ yɔrɔ ɲini ɲɛ b'a la bilen o fiɲɛ tɛ yen bilen o sɔrɔsɔrɔ kɔni tɛ hali u ti sɔrɔ bɛlɛ la tuma an ka kɔrɔlenw da kɛ n'an ye kɔrɔlenw da an bɛ lafiya o ni kɔrɔlen ko don i bɛ telefɔni in bila yan a bɛ sini kɛ yan ni min y'a ta o bɛ se ka si n'a ye dugutigi fɛ yen dɔ ka fɛn bɛ na dɛ e k'a bila yan tuma ni maa o maa ka fɛn tununna dugu kɔnɔ yɔrɔ fila dugutigi fɛ yen alimami fɛ yen o tɛ kɔrɔlen kɔ yan o de kosɔn n'i y'i yɛrɛ ta bila ka wale ta minɛ i bɛ to kɔfɛ o kumana an bɛ dugawu kɛ an nana Kulubalakaw ye bonya min sama ka se an ma Kulubaliw ko bɛ bɔ aw la dɛ ne de ye jeliba ci ka na
sinon ne ka bi bɔli kuma nɔgɔ mais ne n baden kɔrɔkɛ ni an ka dugu alimami ne taar'u bila avion so la avion de tun kan ka wuli ne ɲɛna mais layidu ye layidu ye ne ye jeliba bila ka na furu min kɛra a furu kun man gɛlɛn dɛ ayi ka fɔ musolakaw kun banna o de di cɛlakaw ma o ma ban dɛ ala mago de tun bɛ aw ni Konatɛ ka ɲɔgɔn dɔn la ma fo sababu de kana n'o tɛ n b'i den furu mun bɛ maabaw la mais ni furu in fana kun kɛra tuguni dɔ la ten Konatɛ b'aw bolo yan cogo min na nin ye a kun bɛ gɛlɛya koyi e ka bɔ yan sini ka taa Bamakɔ k'i mago bɛ Konatɛ la e bɛ jɔ ne ka da la i bɛ se ka heure 4 kɛ k'a sɔrɔ turu ma s'i ma mais e ka Konatɛ lajɛ aw bolo yan o tuma fɛn bɛɛ ni a sababu de don min ti ɲɛ min kɔ o ti ɲɛ o de kɔ juguman tɛ ala ka ko la dɛ n delila k'o f'aw ye ka tɛmɛ président ba dɔ tun bɛ yen n'i ko o fɔ n'a ka ministre y'o mɛn a b'a fɔ nin ɲɛna dɛ alihamudulila n'a fɔra ko accident kɛra a b'a fɔ nin ɲɛna dɛ alihamudulila jamana président yɛrɛ accident kɛ ka joli juguba bila o la hali o bɛ se ka wuli ka jɔ ci fɔra ye dɔrɔn ko nin ɲɛna dɛ alihamudulila président ko k'a tɔ kɛra ɲɛngo denkɛ a ko a y'a datugu ka so la ɲininkali t'a la o ye cɛ datugu jogo dɔ bɛ yen ni ala y'i lajarabi a la hali ni kɛra faama ye a bila man di o ye donsoya ye donsoya ayi ni donsoya jarabi y'i sɔrɔ i bɛ misi faga seli don n'i ye wɔlɔni mankan mɛn i b'i pan sogo kunna i bɛ taa wɔlɔ nɔfɛ o de la n'i ka mɔgɔ lajarabila donsoya la kana gɔ dɛ dɔw kɛ dɔrɔn sɔgɔsɔgɔ k'a minɛ mais n'a ye marifa jɔ min na ne ko n'o kɛra o bɛ wuli ka taa bon ala ye jamana faama ye n'o ye président ba ye min joginna a kɛnɛyara ala y'a lajarabi donsoya la a ye marifa ta ka jɔ dɔ bila a nɔfɛ o bɛ yaala la o bɛ sogo ɲini na o taara bɔ dugu dɔ la o surunyana dugu in donda la jaa dugumɔgɔ ninnu ka boli sɔn kuma sera o boli fana o de bi sɔn ni adamaden ye mɔgɔ kunkolo de bi ci boli in na o taara jamana faama n'a ka jɔnkɛ minɛ kungo kɔnɔ o n'u ka marifa a ko ma k'aw tɛ ne dɔlen ko ne de ye karisa ye ne y'o fa b'a la jamana président ka halaki fo kana yan ayi e tɛ a ye kuma o kuma fɔ o ma da si la o y'a minɛ k'o bɛ taa fa mɔgɔ faga kuma sera o ye président minɛ k'o bɛ taa faga parce que u y'a ye cogo min na k'a fɔ président don mɔgɔw ti da la o bɛna faga waati min o ye duloki bɔ a la ka kulusi bɔ a la o y'a sɔrɔ jelifɔn b'a la mafalaw ko jamana ɲɛmɔgɔ tɔw ma a ko ni cɛ in fagali ma bɔ dɛ o ko mun na ko joli nɔ b'a la ni jeli dun b'i la i tɛ kɛ k'anw ka boli sɔn o ye cɛ foni ka bila ko joli b'a la cɛ ma taa so dɛ a taara min don kaso la a taara o bɔ o ko a kɛra cogo di a ko karisa ko ne joginna don min na e ko alhamdulilayi o digira ne na o de ye ne e don kaso la a ko wa o joginni da de filɛ ka ne bɔ saya da gansan ti ala ka kow la ne yɛrɛ farali kan alhamdulilayi donc o la
ni o furu sababu tɛ ani ɲɔgɔn bonya parce que minnu b'a fɔ maa ka fisa maa ye u ti ko dɔn maa ma fisa maa ye u ti ko dɔn ala min y'an da ala ma kari bonya kɔ ala ka danfɛ si ti kara kɔ o de la n'an bi seli an b'a fɔ ko Allahu akbar ala ka bon o tuma aw ye bonya mun ta ka Konate sɛgɛrɛ ne yɛrɛ ma na o ne ye jeliba de ci wa n ko jeliba ma n ko ni ninnu ye Kulubali yɛrɛ wolo ye n'u bi sɔn ne ta ma jeliba nana yan don min na a ko Konate den ci denni fafalamɔgɔw ko Konate kelen in wa u ko ɔhɔn ko t'a fɔ Konate ko n'a y'a bila yɔrɔ min na an bɛ bonya tɛ ka tɛmɛ o kan o de la n ko cogo bɛɛ la hali n'a bi bɛn miniti kelen ma mun bɛna n jɔ aw fɛ yan k'a jira aw la a ye bonya min kɛ Konate ye aw sara bɛ ala bolo ɲɔgɔndɔn sababu ye furu min ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka furu in barika muso cɛ kan ka kɛ Ayuba bɛ min Jobɛrɛ Kulubali o tɛ a bɛ ka ko Jobɛrɛ kana fɔ o ye paraden tɔgɔ ye Burama Kulubali ani Ajaratu a fana ye Kulubali ni bala wolonfila ye ɲɔgɔn bolo donc an bɛ dugawu de kɛ ka an ta fara alimami ta kan k'a ɲini ala fɛ furu in ala k'a ɲɛsin bɛɛ ala k'u kan bɛɛ den barikama ala ka u sɔn o la ala ka an bɛɛ sɔn maa o maa n'i b'a fɛ i den ka kɛ maaba ye i den diɲɛ kan o kan a kana kalo kelen k'a si nɔfɛ diɲɛ k'a bɛɛ fɔbaa bɛ ne ka so hali lahara kan fɔbaa bɛ ne ka so diɲɛ k'a bɛɛ i b'a kɔrɔbɔ ka taa sini muso n'i bɛ sin di den ma i b'a fɔ bisimilahi rahmani rahim wa ataynahu al-hukma sabiyyan ni i da sera ka sin ninnu sɔrɔ i b'a to a la n'o ma se ka kɛ i bolo da i nɛn na ka sɔrɔ k'a mun sin ninnu na n'o sin dira den o den ma o ti kɛ dangaden ye o ti kɛ nson ye o ti kɛ kunfin ye o ti redoublé fiyewu yɔrɔ examen sera ne yɛrɛ k'a dɔn ko bigi bɛ sɔrɔ Bamakɔ examen waatiw de don bigi 1000 bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin na f'i bi kamana bɔ a kɔnɔ nka n'a y'a sɔrɔ baw bɛ nin kɛ sin di tɔ den ma wa ataynahu al-hukma sabiyyan i den bɛ diɲɛ k'a bɛɛ mɛn a ti kalo kelen kɛ ka si nɔfɛ a y'a hakili to an bɛ su in ta ɲɔngiri yan an ma na wajuli kama an nana segi de la k'a fɔ aw ni ce mais an yɛrɛ bɛna wajuli kama ni ala sɔnna o bɛ su la nin ye dɔrɔn ka n'aw ka bonya jɛ don aw la a ye min kɛ n ye a diyara n ye aw sara bɛ ala bolo ka tila ka dugawu kɛ dugu in ye dugu in ala ka jidi ala ka dugu barika sogana tɔ minnu bɛ yan ala ka furu nɔgɔyaw ye cɛgana tɔ minnu bɛ yan ala ka furu nɔgɔyaw ye minnu yɛrɛ bɛ furu kɔnɔ an ka nin su in na sigi bonya kama ala ka bɛn don furu ninnu na an balima minnu taara tunga fɛ ala ka olu masigi an ma an bɛ jamana yɛrɛ min kɔnɔ n'o ye Mali ye ala k'a basigi an ka tagabagaw ala ka hinɛ o la ala k'an sago d'a ma n bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ barika da Burama yɛrɛ baarakɛ ɲɔgɔnw fana an b'u fo ma dɔ sɔrɔsi furu a muso caman bɛ dafa o la dɛ n b'a dɔn nin yɔrɔ in na i bɛ maa bɛɛ ye kɛrɛ in kan yan fɔ kɔɲɔmuso finitigiw u ye baara siri a la bi ko a ye man di kɛnɛ na yan dɛ an bɛ baarakɛ ɲɔgɔn ninnu fo ka u bɛ ayi Burama ko tɛ o ye muso girin cogo min na finitigiw ka furu hali n'i t'a kalama a bɛ jigin i kɔnɔ k'o bɛna a tigi faa de donc an bɛ su in na ta ɲɔngiri yan ni ala sɔnna an bɛ don dɔ labɛn o bɛ kɛ wajuli an bɛna kabini wulada fɛ
mana ka foli di dugu maabaw ma ka sɔrɔ k'o su kɛ wajulu ye ni ko ni dɔrɔn an nana dɔrɔn ka fɔ barikata assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wa alaikum assalam an gane wasu bismillah fatiha al-fatiha أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك